أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم القائل في حديثه الصوم جنة وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي تغيين على فيك أبوشي تاني تروما كان سنسين على تغبر كماي ككشيني نما دلا على فيك كيرا نيون سربالين كان كيرا منكو أكا بارو أكا كمكا ونكونو أكو أي شون يه كتري أكورو أي شون يه بلاين كدواني كوچا منچه bana jugu be ola ala kutabi ola jurumuna walew bi ola ko shumbi nafo femi kogo bolo do abi do awni ala kutaw che abi do awni bana jugu che abi do awni fen chamanche ambadila ala fe kishini nema ala ko jidi kira inka na so mo sanmo anaka sahaba nyumo nambore amo bela jilen do kira manto ala ka dila ala fe ala ka hinana ka kishina ka barka ala ko jidi ne na okilngile na bela jilen ka ni watina ambe awfo ka wali mando aka nyama dalla ama fili wati mi na kengara na ka boloda kalo belebele nyina mayal kama au bi o emission de sanfé katoka wele bla dina jetroma dina ndomago muno mseka na kuma uye ka blasrali ke wala sa mseka sungolo intono bo chukumi o hukumu kono anga bima welele oti ma dogole ye tv shirfila sanfé oti ma dogole ye sungolo belebele inkono katoka au blasira oti ma waray الشيخ الفاضل الحاج لاجي أحمد تجاني سانغاري kabo Côte d'Ivoire jamana kan Fabala Abidjan sigidala mi nabi wele ko Markuri Laji Ahmad Tijani Sangare sebeni kela do ko nyanyin na do blasralo sirafe nangwa ma wajulu jamiyatu ansar dinu kono o jetura do ma donendo kusebe wajulu kela belebele do aka wala filew kitabu sirafe o fenen kacha muno ne mogo bala ka ukala ka uyira kun nafani wi bi abina blasrali ke femin kan oye ami kalo belebele kono wati bena kuma do kuma damna yo defo Allah taala ko ay shunga fen sebene ka ke fen fardayali anka o shungere ko don munun be akono famu munun be akono sab Allah e fen fendi abseka nyefo hakilimai abseka fo famuntigi akaka famu ye akono ake ko don ya akono ake kabako ya akono Allah e fen fardaya mantunka wala shun falsafa mi ma kono falsafatu siyam shun yera ko do mi ma kono famu mi bi akono mim se ka fo boro mi na ke wokan ame foli bla ankara mogola aketeme nay ustaz assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar wa man walahum ila yawmiddin wa ba'd alhamdulillah ankara mo bagayo foli bi alhamdulillah ame foli segi ma noye ala ka kishi anaka hina naka barka ala ko ke anni anfle baga jama bela jelenye alhamdulillah me ala tando ala mi ansigi kenen kan alhamdulillah me ala wala nyuma don kanyini ala fe amena kuma munu foyan ala kan sababa ben ala ka ben ala tama ni kirana sumo la horoma e sallallahu rasul sana adu kuma na me shirifla tv re fufolo vraiment we baramina islamia charlie la ani awala lila dian kono tienre la dolente machila alhamdulillah beyo sharia bi donc ame foli di a équipe bela jelema a caméramanu na journaliste ni mo ba abara bolo sara na me foli da bela jelema ka foli krengreya amu assisu yerema hakilla bola mo mi ya bara beke no a seydi Sherif Ousmane Madani Haidara chogoroba sanuma ame do kai shijani Kenya le ko mala ko dama meto ko de fo aka kitila aka hakela ama wole ko mujaddidul qarnil akhir anga sankeme labay o dina kura ya baga o de ale sika fo itala ala kira ko sankeme ala be mo chale ka mantuma yujaddidu laha dinaha kabina aka mantunka dine kura ya ka dama o kura ya baga anga sankeme labayna ote mo wara yankara mo ko aseri Sherif Ousmane Madani Haidara ame do kay shijani Kenya ala ko di anama ni karna so mo la hormay sallallahu rasul alhamdulillah amina kuma mawdu min kambi o de falsafatu siyam aw hikmatu siyam abekele o de ame shun ala ko anga shun
la ɲini jumɛn de bɛ sun na an bɛ sun mun kama parce que an karamɔgɔ Mukhtar fili dɔ bɛ a yɔrɔ la fili dɔ b'a yɔrɔ la a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ sundɔnbaga caman an bɛ se k'a fɔ même 90% ou même plus que 90% sundɔnbagaw la a bɛ minnu kɔnɔ k'a fɔ ko sun donkun ye التكفير عن الخطايا بتعذيب الأجساد mɔgɔ caman ka hakilila ye o de ye k'a fɔ ko sun bɛ nana an bɛ sun don munna an jurumu ka yafa ni an farikolo lajabali ye mɔgɔ caman bɛ sun donna olu fɛ sun donkun ye o de ye i m'a ye hali ni zikiru bɛ da ko sunkalo nana jurumu yafa kalo bon o bɛ sedoba ni jurumu yafa tɛ kun ɲɔgɔn na i n'a fɔ sun yɛrɛ donkun ye ka jurumu yafa mais a bɛ yafa ni sira min ye o de ye ta'adhibul ajsad o kɔrɔ ye farikolo tɔɔrɔli a lajabali ni kɔngɔ ni minɔgɔ ye ani a negelaw tigɛli a la donc ni farikolo ɲagatila ni o ye o la o b'a a jurumu yafa wa hada khata o ye filiba de ye bon o khataw in o fili in de kɛla sababu ye i b'a ye ni sun sera jurumutɔw yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ jurumu kɛ o bɛ jurumu dabila parce que olu fɛ jurumu yafa waati de sera donc an bɛ jurumu jɔ fɔlɔ an bɛ an yɛrɛ lajaba an jurumu ka ban ni o kalo banna o la an bɛ compteur bila à zéro an bɛ tila ka jurumu daminɛ parce que a banna o parce que gafe jɔsila ka ban donc jurumu banna donc sisan an saniyala donc on met le compteur à zéro ni mina sunkuru bɛ si ɲɔgɔn kan sunkalo bɛ se dɔrɔn a b'a labila voilà taille parents fɛ an bɛ sunkalo la ni sunkalo banna parce que kalo tan kelen jurumu a k'o yafa fɔlɔ n'o banna dɔrɔn sunkuru ni kalo banna dɔrɔn sunkuru bɛ tila ka na tuma dɔ la sini yɛrɛ ye seli ye su in na o bɛ si ɲɔgɔn fɛ hada fahamun khata ni ye faamuyali ye min ma bɛn fiyewu o kɔrɔ olu tɛ sun donnaw ye o ka sun ma minɛ o ni sun tɛ fankelen fɛ ala ye sun di don min i ye aya min fɔ a bɛɛ b'o kɔnɔ ala ko ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ala y'a bɛɛ fɔ nin na a ko aw mɔgɔ minnu limaniyala sun wajibiyala aw kan i n'a fɔ wajibiyala mandon tɛmɛlenw kan cogo min an mako bɛ min o de aya laban ye la'allakum tattaqun munna aw ka se ka ala gasiw tanga parce que taqwa n'a fɔra tattaqun an b'a kɔrɔ fɔ communément ko ka comment dirais-je ka siran ala ɲɛ ka sɔrɔ tuma caman taqwa tɛ ala ɲɛ siranya ye c'est vrai ala ɲɛ siranya bɛ se ka don a kɔnɔ mais taqwa yɛrɛ ye min ye parce que a taqwa kalima mushtaqa min al-wiqaya kumakan dɔ don a cila ka bɔ kuma min na n'o ye a masdaru u b'a fɔ français kan na ko définitivement tan cogo di yɛrɛ c'est à dire a bɔla a kuma sun a kuma den sun ye min ye o de al-wiqaya ka i yɛrɛ matanga k'i yɛrɛ kɔlɔsi c'est à dire ka tangana don i ni fɛn dɔ cɛ taqwa bɔla o de la al-wiqaya o de kosɔn Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu a ye sahaba wɛrɛ ɲininka n'o ye Abu Darda radiyallahu ta'ala anhuma ala ka jɛnw fila bɛɛ ma a ko Abu Darda ma ish ma'na taqwa ko taqwa kɔrɔ ye di Abu Darda ko Sayyidina Umar ma a ko n'i bɛ tu kɔnɔ i bɛ ka taama i tagatɔla i tala sɔrɔ ŋɔni bɛ sira la fini min bɛ i kana fini a ka jan a bɛ ka fɔfɔ i nɔfɛ k'i bɛ mun kɛ a ko alu fofe ya bi n bɛ n ka finiw fara ɲɔgɔn kan n bɛ n sen dayɔrɔ kɔlɔsi ŋɔni kana dulon n na Abu Darda ko Umar ma ko hadha ma'na taqwa ko taqwa kɔrɔ bɛɛ filɛ nin ye donc taqwa de kɔrɔ ye k'i yɛrɛ kisi k'i yɛrɛ tanga ka bɔ degun ma k'i yɛrɛ kisi k'i yɛrɛ tanga ka bɔ comment dirais-je fɛn ma min bɛ se ka comment dirais-je tɔɔrɔ s'i ma donc n'a fɔra ko taqwa ye kɔrɔ de ye ka ala gasiw tanga yani la'allakum tattaqun ni y'an ka tafsir dɔ ye tafsirul jalalayn n'o ye an ka tafsiri asuluba dɔ ye ni mɔgɔw caman bɛ tafsiri kalan daminɛ o de la normalement an fɛ yan hali arabula tafsiri kalan bɛ daminɛ jalalayn de la kɔfɛ n'i b'i bahasu kɛ i bɛ tafsiri wɛrɛw kalan ale b'a f'i ye tattaqun ale bɛ a mafuulu di a b'a fɔ tattaquna maharim Allah a b'o kɛ comment dirais-je a mafuulu ye o kɔrɔ ye sun dila an ma le munna a ka se k'an dɛmɛ an ka se ka ala ka gasiw tanga ala ye fɛn minnu haramuya sun bɛ di an ma de sun bɛ an dɛmɛ munna an ka se ka jɔ o jɔyɔrɔw la i ka faamu donc peut-être jurumu yafa bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ pourquoi
parce que ni e suna sisan as-sawm ale bi dɛmɛ sisan parce que sun ye mun de ye sun de ye i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ i yɛrɛ ka hajatu tabi'iyaw ma al-hajatu tabi'iya al-maysura al-mubaha o kɔrɔ i yɛrɛ ka besoin minnu at-tabi'iyatu al-mubaha besoin naturel min dagalen do al-maysura minnu ka nɔgɔ a b'i bolo parce que tuma la haja dɔw bɛ yen ghayru maysura haja dɔw bɛ yen ghayru tabi'iya haja dɔw bɛ yen ghayru mubaha n'est-ce pas fɛn dɔw bɛ yen c'est pas normal a ma daga i ye a ma nɔgɔ mais sun na a fɔla ko min ka nɔgɔ min dagalen do i ye min ye normal ye k'i k'o de bila yanni tile bɔ ni tile bi cɛ pendant 1 mois bon mɔgɔ min sela k'o kɛ a yɛrɛ halala min dagalen do a ye min ka nɔgɔ fana c'est-à-dire a sɔrɔli ka nɔgɔ maysur a sɔrɔli ka nɔgɔ a ye n'a sela ka kari o kɔ n'a kari kun kɔni ye ala ye kalo 1 ni o kalo banna a na se ka kari ka bɔ a negelaw kɔ a negela min ghayru tabi'iya ghayru mubaha ghayru maysura n'est-ce pas parce que fɛn min dagalen do i ye ne hakili la ni k'i bɛ mɔgɔ fɛn min dagalen do mɔgɔ ye ni k'i b'a bali o la o de ka gɛlɛn fɛn min dagalen do i ye bon fɛn min sɔrɔli ka nɔgɔ i ma ni k'i bɛ mɔgɔ bali o de la o de ka gɛlɛn donc a b'i n'a fɔ sun na an bɛ ka gɛlɛman de kɛ parce que min dagalen do a ye min ka nɔgɔ an b'a la ka jɛn o de kɔ donc ni mɔgɔ min sera ka jɛn nɔgɔman kɔ o bɛ se ka dɛsɛ ka jɛn gɛlɛman kɔ wa donc a banna hadi yɛl falsafa c'est-à-dire a kodɔn bɛɛ filɛ nin ye c'est-à-dire min ka nɔgɔ i ma min dagalen do i ye ko i ka jɛn o kɔ n'a y'a sɔrɔ i kɔni ye fanga sɔrɔ ka se sɔrɔ ka jɛn o kɔ c'est que i na parce que i yɛrɛ muso halal maysur est-ce que i bɛ mɔgɔ jɛn ɲini ko a ye taa mais wali muso dun hada haram o ma nɔgɔ dɛ n'est-ce pas a ye hakɛ to i ka se i muso ma o ma nɔgɔ i ka se walimuso ma ya bon min ka nɔgɔ n'i sera ka kari ka jɛn o kɔ c'est que min ka gɛlɛn i bɛ se ka jɛn o kɔ n'a y'a sɔrɔ i jɛnna nɔgɔma in kɔ ala kama o de kosɔn ala kira ko man sɔma ramadana imanan wa ihtisaba shufta kayf donc o de do quoi donc c'est dire ni o laɲini sera ka sabati parce que n'o sabatila ka ban o de tubi o de kosɔn ala ko ghufira lahu ala kira ko ghufira lahu parce que i tɛna kɛ bilen alors que ni mɔgɔ bɔra jurumu na ka ban a banna o donc jurumu bɛ yafa tuma min na ni sun ka laɲini sabatira sun ka laɲini bɛ sabati ni mun ye ni yɛrɛ minɛ ye ka bɔ haramukow ma sun bɛ an jo o de la ka o de don an na donc ni alhamdulillah an sera ka ni o sera ka sabati sun donna la o kɔrɔ i sera tuma min na ka se i yɛrɛ kɔrɔ ka comment dirais-je haramuko ninnu k'o to yen ka kari ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔ i b'a ye i ye kɔrɔlen min kɛ ma taqaddama min tɛmɛna o bɛɛ bi yafa o kɔrɔ ye ko a b'i n'a fɔ yafa in o ye bonus de ye yafa in ye bonus de ye o bɛ d'i ma de tuma min na ni sun laɲini sabatira sun ka laɲini sabati ye tubi kocogo ɲuman o kɔrɔ ye yɔrɔ ma jɛnya ka bɔ haramukow la n'o mana sabati waati min i tun ye haramuko tɛmɛlen min kɛ ala b'o yafa mais ni o ma sabati e la e m'a dabila yɛrɛ e fɛ peut-être ni kalo in n bɛ se ka posi ta ni kalo in na sani kalo ka tɛmɛ kalo bɛ ban dɔrɔn n bɛ tɛmɛ n'a ye est-ce que sun ka laɲini sabatila e la donc n'a ma sabati e la dɔrɔn o kɔrɔ ye ko nafa min bɛ se ka sɔrɔ a la bonus min bɛ se ka di sundolaw ma n'o ye jurumu yafalen ye e t'o sɔrɔ hasha wa kalla i jurumu kelen a ti yafa parce que jurumu bɛ yafa n'a dabilali de ye ala ko in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima in shart de do wa idha fuqida shartu fuqida al mashrut ko ni ye nin kɛ nin bɛ kɛ ni ma nin kɛ dun dɔn tɛ kɛ dɛ ala ko sarati n'aw ye yɔrɔ ma janya ka bɔ jurumubaw la aw bɛ ka gɛn ka bɔ min ma nukaffir ankum sayyi'atikum an bɛ misɛnmanw yafa aw ye wa nudkhilukum mudkhalan karima k'aw don yɔrɔ ɲuman na walima doncogo ɲuman na ala riwayatayn donc sisan ni mi yɔrɔ ma janya ka bɔ jurumuba la dun o kɔrɔ ko hali misɛnmanw ti yafa sango belebele hali misɛnmanw yɛrɛ ti yafa sango belebele mais jurumuba ye jurumu jumɛn ye
i dabali be ban jeneya jurumba de mais bio kemme be ka sura fana ye shubi kudura bi dabne tmad la rat legandire ndire fe mo to barala obi nyon kan fando fe hasha wakalla bo obi o kala bi an takabolo yi bo mo be se ka to la chugodi ko ala bi jurumu yafa hein bon posita pendant 1 mois mais il est possible là et kalo sara do ala sara itla ka dam en même temps mais o jurumu yafa chugodi yafa chugo foi to la fam ko mala ko dama donc sun ka falsafa inde maintenant mi se ka ndeme ola mimbe mogo deme kasika ola ngini sabati sundunana no de tarbiyatu nafs wa riyadatuha ala tarki shahawatiha kani koro ka adigi akasika jen asagona na dungo ko fembe mogo deme ala sungono o do jume o de ka foko ala yeshun yere wakaliya shunduna yerema anna sawma mawkulun ila nafsi as-sa'im c'est-à-dire sun abina fo gundo do dedo ben al-abdi wa rabbi c'est-à-dire mo shite mi shunduna koloshi est-ce que akashun aya matrafa est-ce que ay jimia est-ce que ay dominica non c'est-à-dire que shunduna yere ba yere koloshi bon yere koloshi tola sungolo la est-ce que nga sun a tiena walma ma tien parce que sun e tien fendama doy ka Dominique obe sunchen ka Jimmy obe sunchen n'est-ce pas ka aya ketu ka seigneur maya obe sunfana tien mais attention fe woro obe sunchen minto ye o jumai ki tugu ka dabwa kama ka alakota kumakana wale ma flelila wale ma lamenina wale alakuta fa mo yitugu c'est dit imagine rake madla mo be mina ko doke madla mo be flicho mais iya dabwa kama ko jugo dabwa kama ka kesngolo telefe kasoro anta dhakir bisawmik yakli bi ka shuna meshuna nga ini hakli to shuna iye kuta doke kramgo tlana fla jumhur ko kuy kasum baraji bin nagashi mais an kramgo do be atoy ibn hazim al-andalusi aleko kitab ko mito al-muhalla ale ko ikasun de chena peu ko baraji ki se kelenti et puis au sun sera chokotala kefarate c'est dire que il parce ni kefara be récupération de mo ko be kefara fle nyangili kefara here badi ka fako ni ke par exemple ni tout ka dominique ibat le kelen sara ibe kefara ba ota o be muye pour que akiyama kungo ka noya mais ne vlo kefara timina o de ko bita a berebi kunna la hara ajib donc mo mi tu ka galontique ki tu ka mo korofo ki tu ka jene yake ki tu ka comment dire jurum wala ke sungalo kono mais ere sunna kun cheo pa sunna kun jume ikase kala gashi utanga la'allakum tattaquna maharim Allah ikase me ebe sunna be kuke odi kamala kira ko sallallahu alaihi wa sallam an karamo ibn hazm ay bazu hadisan dika karamo chama ya sai ka anno ya kunno aba barajidi nakashi malikulla al hadith zahir ko man lam yada qawl az-zur wal amal bihi kuni mo makumalangolo foli katui ani kolangolo barani mo yekatui ko ala makote an yada ta'amahu wa sharaba ko me ko ala makote femna fa batil هذا هو ظاهر المعنى المتبادر والتبادر أمارة الحقيقة إنه كرم الله فجومي ولكن ابن حزم رحمه الله تعالى عليكو يكسون دي تشنا بيو أيوة أنا كفهمي ودي الحمد لله أنا بالا ودي ni wuli bali kaka odi ni kira kuma betanyo wa fe kira kuma mi fo azahiri kon yodi olo ko so kama o kalma ko zahiriya met zahiriya zahirit madla zahiri betade aha c'est vrai madla mais c'est ka do batunu kono mais zahiri be mi ram france ka nya tuko kan parce que ala kira ko mo makuma langolo ni ko langolo toyi ko ala mako te ika jini dumini toyi na ko ala mako te femina ala batil ou fenchena donc wole ko son comment dirais-je fembe sika sunduna deme munashun alla yini kasika sabati wodi hadhihi almuraqaba parce que sunduna alayra de yuraqibu nafsahu alayra de bayere koloshi alayra de bayere garder tumnam nani akalla nyini ko comment dirais-je bangelay o koray abe femme nu fait abe domnu dmami fait e siki dugo kala sokono jidara ji sumale wal mafrigo le frigo dele mo nyati la ibe doni mi dron
k'i da josi n'i bɔra o t'o bannen ya khalas mais mɔgɔ si tɛ yen i ni ala cɛ i ko n bɛna jɛn ji in kɔ ala kama o kɔrɔ ye ko ala ɲɛ bɛ n na bon ala ɲɛ bɛ n na in dɛ ko bɛɛ y'o de ye tant que ni o bɛ silamɛ kɔnɔ sanga ni waati ala ɲɛ bɛ n na est ce que o bɛ nɔgɔya o silamɛ ye o ka nkalon tigɛ wa mɔgɔ min a b'a kɔnɔ ko ala ɲɛ bɛ n na ala bɛ ka n kɔlɔsi est ce que o bɛ nɔgɔya o tigilamɔgɔ ye a ka mɔgɔ janfa wa est ce que mɔgɔ min a b'a kɔnɔ ko ala ɲɛ bɛ n na o tigi bɛ se ka suturana don ale ni ala cɛ k'a bɛ ala kuta ko ala t'ale ye wa donc i b'a ye ko sun yɛrɛ ka laɲini bɛ bange a bɛ bange sundonna na parce que a b'a bila a yɛrɛ kɔlɔsili la a yɛrɛ de b'a yɛrɛ garder a yɛrɛ de b'a yɛrɛ kɔlɔsi a yɛrɛ de b'a yɛrɛ contrôler donc o contrôle min ni sun b'o di mɔgɔ ma dɛ hada huwa al-ghaya al-maqsuda min as-sawm laɲini min bɛ sun na dɛ o de ye o ye munna a ka se ka ni muraqaba in ni malakatul muraqaba o kɔrɔ ye ka se ka i yɛrɛ kɔlɔsi i ni ala cɛ hali ni mɔgɔ tɛ yen o de la ko as-sawmu li wa ana ajizi bi a m'a fɔ ten ko sun bɛ don ale ala de ye ale de b'a sara kɛ parce que sir donc alhamdulillah ni o sabatira kɛ o de la jurumu yafa in bɛ na parce que jurumu yafa in an bɛ kuma kan kosɛbɛ mɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ malasa ale olu fɛ dɔrɔn sun dabɔla ale i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min litakfira anil khataya bita'dhib al ajsad wa hadha kadhib wa buhtan o tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko sun dabɔla da a bɛna an jurumu yafa ni an farikolo lajabali ye la hasha wa kalla non a dabɔla de litarbiyati nafs wa riyadatiha ala tarki shahawatiha khalas ka ni koron ka labɛn munna ka se ka a shahawaw to yen wa khalqi malakatil muraqabati fiha ani se min b'a to a b'a yɛrɛ kɔlɔsi a yɛrɛ b'a yɛrɛ corriger ka yɛrɛ contrôler hali ni mɔgɔ tɛ yen ka se ka o se fana don sundonna na o de kama i m'a ye ala ko kɔrɔna kɔnɔ tuma min na ala ye sun fɔ parce que c'est un peu lié a bɛ ɲɔgɔn na quoi an ka mawudu tɛmɛ an bɛ fara dɔɔni ala ko shahru ramadan alladhi أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أمي جوي كسونغالو دي كالوي كورونا جيلا كالو مينا هدى للناس الله أكبر هذا حال بمعنى هاديا للناس أجيلا كان أكلي هلايا كان مغو كانا دون كورونا ليفرو مي كتابو ميندو أنا دي كان مغو كانا كفاي أيني كيني كاين أيني تويني ماني donc sunkalo yɛrɛ bonyana o de kɔsɔn sunkalo in bonyana parce que corona jigila la donc o de ko ja sun donkun de ye munna an natakhallaqa bil qur'an an ka se ka corona jogo ta corona kan parce que o de do yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ tanga ka i negelaw to yi ala kɔsɔn o bɛɛ tɛ corona kɔnɔ kumaw de ya do de kɔsɔn sunkalo kalo o ye corona ka kalo ye parce que corona jigila o de la corona fana nakun ye jumɛn ye ka na an guider ka sira don an kɔrɔ mais ma al asafi shadid o fana bɔla corona la ka durusi dɔrɔn ka makhariju bɔ a bɔyɔrɔ la qalqalaw ka qalqalaw bɔ a la qutubu jaddin ani idghamu ni izharu ikhfaw ni o ka subhanallah c'est dire mais corona yɛrɛ laɲini ye min ye dɛ an ka se ka corona labaara dɛ o banna pewu sunkalo daminɛ sisan mɔgɔ min bɛ dɔw bɛ corona jigi 3 fois sunkalo kɔnɔ siɲɛ 3 o kɔrɔ ye chaque 10 jours corona bɛ ban dɔw ta ye 2 fois min yɛrɛ ka sali bɛɛ ye 1 fois siɲɛ 1 kalo kɔnɔ mais u bɛ ɲinɛ k'a fɔ hali c'est dire corona fana bonya minnu fɔla corona la k'a fɔ k'i bɛ nin sɔrɔ i bɛ nin sɔrɔ i bɛ nin sɔrɔ o fana ye mashrut sarati de b'a la fo ka taa sɔrɔ i bɛ ka corona labaara nte corona ma jigi li mujarrad tabarruk bi tilawati harufi ama jigi ko dɔrɔn ko ama harfu kalan dɔrɔn ka baraka non corona jigi de mun ko so an ka baraka n'a ye hudan linnas ka al kandalo c'est un guide ka sira yira an kɔrɔ mais n'i ma o baara kɛ e bɛ corona kalanna Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali kɔrɔba e ya ulumudin tigi a ko mɔgɔ min bɛ corona kalan ka sɔrɔ corona ko min a tɛ k'o kɛ ka misaliya b'i n'a fɔ faama ye lettre ci mɔgɔ dɔ ma ka kuma dɔ fɔ a ye ko ni baara in kɛ lettre sela il a réceptionné a ye lettre kala a y'a faamu a y'i ban faama y'a bila baara min na a ma sɔn ka kɛ a ma dan o ma dɛ a tilala ka bɔ kɛnɛ kan ka micro siri ou bien ka fɔ arajo la walima télé la o n'a ɲɔgɔnnaw
c'est-à-dire ka lettre kalan jaharatan fama ka don dengeniya bolo ma ko ye lettre sɔrɔ a bɛ ka kalan fana filɛ nin ye nka mɔgɔw ka seere nka ale de t'a kɛ ko mɔgɔ min bɛ kɔrɔna kalan tuma bɛɛ e de bɛ kɔrɔna la wururururu mais kɔrɔna ko min tu ne le fais pas i tɛ ka kɛ k'o misaliya bɛ ten de o ye dɔgɔyama de ye o ko de ko i bɛ k'i jara gɛlɛya ala de la ala i ka ci sera ma n y'a mɛn n filɛ nin ye k'a kalan nka n tɛ n t'a kɛ kɔrɔna bɛ kɛ hujja aleik fɛn ko ɲuman ala k'o d'a ma an bɛ foli kɛ fɔlɔ bɛɛ lajɛlen ye an filɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma an bɔla yɔrɔ min n'o ye Abidjan Marcory sanfili la an bɛ sanfili ka bɛɛ fo inshallah alhamdulillah an yɛrɛ fana tun bɛ taama na an taara bɔ an bɔ dugu la an tun bɛ tourner la sisan alhamdulillah o tourner na mɔgɔ caman ye baya k'an bolo fo mɔgɔ 325 bon kunu fana mɔgɔ 8 fana ye baya ka fara a kan an bɔla an ka dugu n'o ye Kiɲɛ Sirakɔrɔ a filɛ Kɔlɔnjɛba mara la an yɛrɛ ye yenka de ye mais comme an kun sɔrɔla Abidjan voilà donc a kun ma faamu kosɛbɛ quoi faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma dan bɛ foli di o bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fana ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kalo min natɔ filɛ nin ye a seri a nafa a barika a hɔrɔma ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ min ɲini an badenw fɛ dɔrɔn k'u janto ka sun na an ye min fɔ an ka baara kɛ n'a ye ni nin sabatila dɔrɔn a banna i bɛ sun nafa bɛɛ sɔrɔ mais ni nin ma sabati dɔrɔn i tɛ foyi sɔrɔ i t'a dan ye dɔrɔn al-ju' wal atash kira ma fɔ ko ruba sa'im ko sunna ka ca laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash foyi t'i ka sun na fo kɔngɔ minɛ ni minɔgɔ minɛ dɔrɔn ala an kisi ka bɔ o ma o la an bɛ kuma sɔn yɔrɔ in na ka foli sigi hali bi an ka sheikhu ma an ka seyidu ma al-qaid ar-ruhi mujaddidul qarn al-akhir as-sayyid Sherif Usman Haidara wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbade tebe shirifila la jabo nen aw an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ k'an karamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn a ka nin baara in na k'an ka wele jaabi ka tila ka n'an bilasira lajɛ an b'i fo k'i waliɲuman dɔn sijan ni kɛnɛya o bɛ ala bolo ala k'o di an ni ma dɔnni barikama jidilen caman ka ko dɔn don a la ani faamu o bɛ ala bolo ala k'o di an ni ma diinɛ a tɛ dɛmɛ garisɛgɛ kɔ a tɛ dɛmɛ kɛnɛya kɔ ala k'o di an ni ma an b'i fo k'i waliɲuman dɔn i ka nin laseli la i sara bɛ ala bolo an bɛ tila ka segin k'aw yɛrɛw fo aw minnu tun b'a la k'an seereya mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin kalo belebeleba in kɔnɔ n'o ye sunkaloba in ye an b'a fɔ a hɛrɛw ala k'a di an ma a musakaw ala k'a nɔgɔya an b'a la ka su minnu k'a kɔnɔ a tɛ taa kɛnɛya kɔ kɛnɛya ala k'o di an ma ka a kɛcogo ɲuman yɛrɛ yɛrɛ ani min laɲininen don a kɔnɔ ala k'o sabati an na an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲamadali la sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na nka an b'a fɔ a ye a k'aw sɔgɔlen to TV Sirifila la a tɛ fɔ aw jigi kɔ k'aw ka diinɛ laseliw kɛ aw ma ka bilasiralikanw d'aw ma ka kunnafoni ɲumanw di aw ma minnu taara tayɔrɔw la u jɛlen don a b'o sɔrɔ télévision so min na TV Sirifila don a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.